Segu sira la siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ ni maa wɔɔrɔ kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni jogina kosɛbɛ. An balimaw aw bisimila yi an ka bi kabako kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo an ka kabako kɛnɛ kan o de ye k'a fɔ ko kunu min kun ye novembre kalo tile 20 ye Segu sira la ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa wɔɔrɔ kɔni bɛ yen nɔ ko olu jogina kosɛbɛ. Ayiwa ko ni siraba ka kasara in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la ko de ye k'a fɔ warasala ale ni cɛmɔgɔ bugu ni ɲɔgɔn cɛ ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɛnko kɔni commune na no o bɛ Segu sira kɔni fɛ. Ayiwa ko yen yɔrɔ kofɔlen na min ye Corbière ni ale ye Suta mobili ye ko ale nana don caractère dɔ kɔni jɔlen na. Ayiwa ko o siraba kasara in kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa 22 de kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni jogina. O maa 22 la a yirala k'a fɔ ko maa 6 kɔni bɛ yen nɔ ko olu ka jogini kɔni juguyara kosɛbɛ. Wa min ye maa 16 ye ko olu kɔni ma jogi kosɛbɛ. Ayiwa min yɛrɛ ye Marakakungo kɔni sapeur pompier maaw ye ko olu kɔni y'u senfa ko ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ani Fana CCRF ambulance ko olu sera nin yɔrɔ kofɔlen na ka banabagatɔw ta ka taa n'u ye Fana CCRF kɔni na. Ayiwa ko o waleya in kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi min kɔni ye Kulukoro ale lamini ko olu kɔni ka sapeur pompier maaw ka ɲɛmɔgɔ ale kɔni bɔra ka kuma ko ka nɔgɔya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɔni jogina ko Ala ka lafiya kɔni d'u ma. Ani o tɛmɛnen ka bɔ yen ko hali bi olu kɔni tɛ sɛgɛn u ka kuma in fɔli la ko sabula ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ nin wagati in yɛrɛ la Segu sira kɔni na ko tuma caman siraba ka kasara kɔni bɛ yen nɔ ko o de kun na olu kɔni bɛ min ɲini taamalaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka siraba kɔni sariyaw kɔni bato walasa dɔ bɛ se ka bɔ nin siraba ka kasara in na cogoya min na. Ayiwa an balimaw ni kabako de kɔni kun b'an bolo ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.